Ye jumae me kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan wɔɔrɔ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ anw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati na ni an ka bi kunnafoni di waati selen haw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunu avril kalo tile 30 san ba fila ani mugan wɔɔrɔ an ka jamana ministre de la défense général d'armée Sajo Kamara ale ka sutura labɛnw kɛra ka bɛn lansara wagati ma Kati Malibugu kɔnɔna na min senfɛ an ka jamana finitigila caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se société civile mɔgɔ dɔw ma ale ni an ka karamɔgɔ caman olu fana tun bɛ nin kɛnɛ kan o de hokumu kɔnɔna na ɲani général d'armée Sajo Kamara ale ka janajaw cɛ fɛn min kɔni kilikoro dinɛ ɲɛmɔgɔ ye olu ye kuranɛ kalan kɛ ni ka a ɲɛsi ni cɛba kofɔlen kɔni ma araba tɛmɛnen ni o bɛnna avril kalo tile 29 ma san ba fila ani mugan wɔɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ni cɛba in ye ala ka a dayɔrɔ nɛma ani mɔgɔ minnu kɔni tora fasoko la ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Ka sanga ni jatigɛ wale tigilamaw ka bingani wale ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw daga yɔrɔ caman ma Yoroso ani Kuri olu bangiw bɛɛ lajɛlen kɔni datugura sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko ni yamaruya kɔni bɔra direction des institutions financières mɔgɔw de kɔni yɔrɔ yaasa lakana ko ale bɛ se ka basigi ani ka ni bangi ninnu bɛɛ lajɛlen lakana. Kayi lycée dugukolo Konare école maître kɔni bɛ grève la an bɛ wagati min na i ko sisan ka sabu kɛ fɛn min kɔni école karamɔgɔ dɔ ye ale kɔni bugora ni ka a jogin kosɛbɛ école den somɔgɔ dɔ ale kɔni fɛ araba don ni o bɛnna avril kalo tile 29 ma san ba fila ani mugan wɔɔrɔ o de hokumu kɔnɔna na Kayi école karamɔgɔw ka lafasalitɔn jɛkulu syndicat olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna kalan jɔ lycée dugukolo Konare kɔnɔna na fo fɛɛrɛw ka sɔrɔ ni waleya cɛjugu min ni a taara ka école karamɔgɔw sɛgɛrɛ ka u to u ka baara la. Ka sanga ni jatigɛ wale tigilamaw ka bingani wale avril kalo tile 25 tɛmɛnen san ba fila ani mugan wɔɔrɔ Kajolo dugu min bɛ ni a bɛ wele ko miseni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko banbagaci wale tigilamaw kɛra sababu ye ni ka donso 3 olu bɔnɛ u ni na maa kelen o banana fo ka taa se mɔgɔ minnu kɔni bɛ damana na ni yɔrɔ kofɔlen na u ye mɔgɔ caman jaso olu la o de hokumu kɔnɔna na ni dugu kofɔlen sigibaa caman olu tun bɔra nka an bɛ wagati min na i ko sisan maa caman olu b'a la ka segin ka na u nɔ la. Ja dɔ b'a la ka cari bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ja min na an b'a ye k'a fɔ ko banbagaci wale tigilama efela mɔgɔw kɔni kɛra sababu ye ni ka denmisɛn dɔ de kɔni minɛ denmisɛn min u b'a la ka ɲininkali dɔ olu de kɔni tɛnku a la ɲininkali min na u b'a ɲininka ko Mali yalima Azawad ni denmisɛn kofɔlen kɔni ye Mali de kɔni ta u kɔni bɛ tɛgɛ o de kɔni da a kulo kɔrɔla la ni wale ninnu kɔni bɛ dankari kɛ adamadenw ka jo sariya la denmisɛnninw olu ka lakanako nasira fɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn min kɔni ye ni denmisɛnnin kofɔlen ye ala ka a ni kisi ni ka a lakana ka bɔ ni banbagaci lafulen ninnu kɔni ka bolo kan. Kucala sugu jenna arabado ni o bɛnna avril kalo tile 29 ma san ba fila ani mugan wɔɔrɔ min senfɛ kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kiosque 65 olu de kɔni jenna ni tasuma kasara in kɔni senfɛ jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tasuma kasara ye ale de kɔni cayalen don an ka jamana kɔnɔna na ni wagati laban ninnu na kosɛbɛ. Faransi ale ni Ameriki tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ tunga lafiya ɲɛmayaso bɛna i kunda Itali kan awɔ Italiyɛnw a ye fɛn min laɲini o de bɛna waleya aw ye tunga lafiya bɛna conférence belebele ni ka o boloda sibirido mɛ kalo tile 2 san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 o wagati la a ye na ka caya aw kana tunga lafiya ka baara taabolo ka ɲɛfɔ aw ɲɛna terrain kura minnu bɛ an bolo k'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taga fɔ k'i tilala sarali la a papiyew bɛɛ jɛlen don an bɛna cité kura min kɛ Banankɔrɔni n'o ye logement 50 ye an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna o kan o t'a bannen dɛ Banankɔrɔni kɔfɛ Kabala bɛ yen Jalakɔrɔbugu bɛ yen wa Jatula fɛnɛ bɛ yen nɔ tunga lafiya de bɛ so ni terrain di aw ma aw k'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ ko aw tilala k'aw kɛ sotigi ye kalo 4 kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tila kɔ so sarali la entreprise tunga lafiya de bɛ nin kɛ aw ye aw y'an ka nɛgɛjuru ta aw ka message bila an kunna WhatsApp la walasa aw ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ Italie rencontre in na
tunga lafiya ko malien den kelen fɛn sigilen bɛ tunga fɛ a bɛɛ ka so sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la italien a y'aw pɛrɛ an bɛ nali Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu tun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni diniw olu la aw kan bɛn kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan dɔgɔkun natɔw kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na ni ka se di an ka lakana finitigilakaw ma ka garan da jatigɛ wale tigilamakulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na